Alhamdulilayi. Kori baasi t'i la? Alhamdulilayi. A ni an balimakɛ dɔ ka ɲininkali. A ko di? Ko est ce que a bɛ daga mɔgɔ ka uniforme kɛ i ni sunguru seli la quoi, i ka uniforme kɛ i kanubaga? Kalanden. Ko yala a bɛ daga wa? Awɔ. Maa ka uniforme kɛ i ni sunguru. I ni sunguru. Kalanden, haramu don. Haramu don. Kalanden. A bilayi. Hali n'i y'a uniforme dɔ tigɛ. I sunguru fa n'a ba ye. Haramu don. Haramu don. Ɛ, ɲininkalilaw. Sani i k'a tigɛ k'a don. I sunguru ka na. I ba tɛ so wa? Kosɛbɛ, a baara ci. Kalanden. I fa tɛ so. A bɛ so. I balimamusow tɛ yen. U bɛɛ bɛ so. Nantankolon b'i ban ka fini tigɛ olu ye. Ɔ, f'i sunguru. A baara ci. Ɛ, kalanden, fɛn min yɛrɛ y'i sunguru de. Kosɛbɛ. A t'i bolo suna ni farada la. A t'i bolo la. I ma woro bɔ. I ma woro bɔ. I ma foyi bɔ. Kuma tɛ tamaro ma. Pa paga. Pa paga. Haramu don. Haramu don. A tɛ. A y'a faamu.